tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya bismillah anga kunafuni kanaka lumière kunafuni kanaka wala saka kunafuni Mali Guinée ibina ye kafo bagan ko sirafe Mali ni Guinée kalindo ko bolno blake papier dola nambore la défense de madame Boire Félix Sogo ndo de avocat ye ukoni ya nyine ko jutusika hine uka client la wala saka alabla akata la fiala nambore no ambita ni wati na jamana inkono wati kakalan kosebe ndabu fama ko forte chaleur ukoni bi jamana inkono wode kama a spécialiste ndo ye akoda mbaw ye ukoni ya nyine ka foko ka hakilito demsenu ani musu ani makoro la mamunu ko farikolo tiseka chaleur ba ka amunyu nambore no halisa nga jamana kono ambalma muso mimbi sente ko nubale ko Amina Fofana akoni ya jira ka foko Mali tiseka ajigida Union Africaine ka wala saka solution soro ambi Algeria ka nyonche galayawla ambi segi Canada nga kumaso konana nemi alisa odeye Mali Guinée ulu kanyema koni uye sikika foke ka jetemina doke ka papier do koni ta ka bolo blakola ni papier inda baraka na damine le deme kalo mimbina jo to kalo otle flana nala sona ma ko baranu obebina boli baga munumbi mara Mali baga munumbi mara Guinée ani takasegu munumbe ke ko jetemina ko na jira ka foko gale ababe akola wode kama Guinée nyema ni Mali nyema ko ni akilna soro mimi se ka to baranu bele jeli bi se ka do nyuma dado nyuma do na nyuma fe wala sa kanane lafiya jamana fly bele jeli ka bangeno ani bagantugu yoro nambore no ambita avocat munumbe no sande apufuma ko surne dombaw anga bamana kana to kanu bale ko la défense ulu ko ni ya jira ka foko musoba miye ministre koro yanga jamana kono ndo ye madame Boire Félix Sogo kawo akoni kanka labla sabla geleya baka ni watina afarikolo sigelembe kosebe banado fe banami ni oba afarikolo la wode kama ibaye jetemina ya jira ka foko madame Boire Félix Sogo koni ko atalembe docteur Sola ni watil nununa sabla geleya do koni ba afarikolo la précisément mardi ndo odeye kunuye akoni lanyini koni be ni watina kabi bla justice yoro mimi se kato madame Boire Félix Sogo na le ministre kore akasenga ta akaso sabla galaya koni baka no ye afarikolo galay ni muzoyi abi kaso ina ni yataka laje abi sansaba na kungan kobo ni wati nuna nambore ambita anga jamana kono halisisa ibina ye ka foko funteni min koni beka galaya la semani fuma ekoko amancha ko sebe wa sabla ma chama bebi ni ataka la jay baye kana mashili kono ba ausayani sogona shili sabla galaya bade bi sogona na wati ka kalan foka kalan wode kama ma ko dona ba munu be ndabe fo uluma ko spécialiste u koni ya jira ka foko demsen fitunu ka ta fara ma koroka ani ma munu be no sa ko ka kene ya koni tatu ka senka chaleur jugu bayi ka existe ka resisto la uya nyini ka foko jetemina ka ke jona uka deme mi bise ka to ulafia abise ka soro uyoro nambore hale sisa anga jamana kono crise diplomatique mimbe politico diplomatique mimbe Mali en Algérie ni nyonje e koko ambal musodo makuma wa ndoye Amina Fofana la ele sente madoye aya jira ka foko Mali tsaka tikida Union Africaine ka choga shila ka foko in African de ka senka solution soro ni ko na sabula ulu ko ni bolo ko Union Africaine ko ni hakilna mununi ke wala ni bara munu taka anyeshi konu mako abiko minafo uya ke tubabu tade sabula ko hakili ko ne taka ke hakilna yimi teka ta farafina sirafe wode kama ni muso in ko ne ko lujigi be ASD ka wala sa kasenga solution soro ni ko ina ko Union Africaine ko ni ko chenre la tabolo mbubulu ko oye tubabu ka tabulo wa seka ke tabulo miseka solution soro Mali ani Algeria ni nyonche galayawla nambore halsanga Mali kono amba hakna jigi ka foko ambal makedo besa nda ale koni ye kuna fundila inu bawle ko Alfuseni Togo ale koni ayes article do sebe mi bora aka journal la article ni sababu yala
a ye gɛlɛya sɔrɔ sabula justice kɔni u y'a bila mandat de dépôt la nin waati na kunnafonidilaw bɛ ka labɛn kɛ ka mobiliser min bɛ se ka to ni kamalen bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ o de kama ɲɔgɔn ye belebele o kɔni bolo dalen don n'Ala ka jɛ ye a bɛ fɔ don min ma ko juma 14h waati maison la presse la kunnafonidila bɛɛ welelen don min bɛ se ka to hakilina ka ɲɛ f'u ɲɛna ko ninnu bɛ cogo min na mun de gɛlɛya kɛra mun de kɛra n'Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔ an b'a lase aw ma nin de kun b'an bolo k'a ɲɛsin k'a lase aw ma. Salam alaikum la famille www.leadersantos-.com k'a bɛɛ ɲagami k'a bɛɛ fereke kisɛ tigi donc bɔlen do bi komina kibɔra duman de d'aw kan k'a d'aw tulo kan groupe lumière olu ka anniversaire de bɛ yen nɔ le 13 juillet 2025 bɛɛ k'i hakili to a la le 13 juillet 2025 groupe lumière n'u ka mun bɛ yen anniversaire 5e édition fɛn baden de bɛna k'a la surprise ba de bɛ yen nɔ o surprise kumaba dɔ ye jumɛn ye Mali animateur n'a journaliste bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan contre Mali artiste bɛɛ i kɛla comédien o i kɛla fɛn o fɛn i kɛla dɔnkilidala bɛɛ lajɛlen olu de bɛna taa match belebeleba kɛ ne yɛrɛ n bɛ sɔn ka 45 vidéo aw kana n ye kisɛ di na ta aw bolo ko talent wɛrɛ tɛ n na donc bɛɛ k'i prêt bon le 12 sufɛ fana concert belebele show soirée belebele de bɛɛ de bɛna ye cɛ hali ni anime jare yakli te artiste fe wala bébé seydo donc la famille be yakli to la date kele ami ñoxon bole alma kew mbalma muso electric mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelen pe soro kelen pe hate fune dumasi Cheikh Mamadou Traoré yele électronique afla ni nibora memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfé yanni ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique Cheikh Mamadou Traoré iba soroyenno imo menacé minama aminam bele jelibe inafo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamadou Traoré kayorola ni ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛn kulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira suguni dɛ weche fune dimasi otmana sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamadou Traoré kayoro segere yele électronique hatɛ haumaye lumière tv ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya